Maliyɛnw, an baden joyilakaw, olu tun ye wele bila Seko Amadu Sidibe ma, n'an ko ale ma ko Banikɔ Amadu, ni ka taa wajuliba kɛ u ka dugu kɔnɔna na juma tɛmɛnen, n'o bɛnna février kalo tile 11 san 2022 ma. Seko Amadu Sidibe a n'a ka délégation, u y'u kunda Joyila mara kan. U fɔlɔla Gɔkɔrɔ, u taara dugawu don kɛ Gɔkɔrɔ dugudenw ye. Seko Amadu Sidibe a sɔrɔla ka misirijɔ layidu ta Gɔkɔrɔ dugudenw ye, ka tila ka dɛmɛ caman caman don u kan alisilamɛya taafanw na. A bɔra yen nɔ k'i kunda Fiyana dugu kɔnɔna kan, a taara wajulu kɛnɛ sigi yen. Surɔfana tow dunnen kɔfɛ, a ye Fiyanakaw tulo ɲɛnajɛ ni wajulu dumanw ye, ka fayidaw d'u ma ani ka dɛmɛ caman caman k'u ye burumisikow ni kɔlɔsikow fan fɛ. O bɔlen kɔfɛ, sibiridon, n'o bɛnna février kalo tile 12 san 2022 ma, a nana Joyila Bolibana terrain kan. Surafana tow dunnen kɔfɛ, a ye wajulu kɛnɛ belebele sigi Joyila Bolibana terrain sanfɛ, ni ka o kuncɛ ni sarakadi ye, n'o ye burumusiw ni kɔlɔsiw ye, ani ka fara enveloppe kan ni wari tun bɛ enveloppe nin kɔnɔ. A y'u tulo ɲɛnajɛ ni wajulu duman ye, ka tila ka fayida d'u ma ka